sababu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma a tulo bɛ aw ka radio so mandi la min ye Royal FM sababu ye limanaw nɛgɛ kaɲɛ 8 sanga ɲɛ 2 tɔnɔ gosira anw fɛ yan o waati kelen o filɛ ni Imam Kone ale ka motoba la Lofinekaw fɛ sɔgɔmada in na o waati kelen o bɛ a furumuso bɛɛ lajɛlen ka motoba la Lofine kanmɔgɔw o waati kelen fana sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoniw la bi kɛra Katika o dongo kunun sɔgɔmada tuguni an b'a ladɔnniya k'a fɔ o y'a laɲini k'u bɛ bi Sevare kan kan a kun ye mun ye mura kɛlɛ tiɲɛna terrorisiw bolo mura u y'u ka kɛlɛ kɛcogo o falen bi ye donba ye Bamakɔ Colonel Assimi Goïta kɛlen bɛ ka wele bila Mali gouverneur bɛɛ ma gouverneur kɔrɔlen fara kura kan k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔmada in na Bamakɔ ka jamana sigi kan kelen kan Pierre Lacroix ministre walima diɲɛ selekɛnɛ tɔnba ɲɛmaa ka dankan fɔlɔ ale donna Bamakɔ kunu sini tarata o ye lajɛrɛba ye ka sɔrɔ a bɛ sira ɲini ka taa i ɲɛda ministre yɛrɛ dagayɔrɔ kan ne ka sɔrɔ ka sira ɲini ka taa a bɔyɔrɔ la a ma ladɔnniya k'a fɔ denmisɛnninw Conseil national de la jeunesse ko u bɛna falen don ka sɛbɛdenw la falen jumɛn Fatumata Jawure ale ye o jɛkulu ɲɛmaa ye o ye kunnafoni di ko jeunesse minnu bɛ sisan olu ka mandat o sera a dan na Burkina Faso Umar Sissoco Embalo ale ni Mahamadu Isufu taara Burkina Faso kunu CEDEAO tɔgɔ la o taara ɲɛda Burkina Faso frontière fanga kan ko bɛ lihala min na ni ka hakilina di a kan Alassane ka taali la Pretoria a kuma sɛbɛkɔrɔ cayara kosɛbɛ ale y'a laɲini ka Côte d'Ivoire lajɛya ka ko turu da ONU kun ONU y'a ko mina sɛbɛla ka sɛbɛdenw bila fan bɛɛ fɛ ko Alassane ka maaw don ko ONU ta ye a kalama Faransikaw ka jamana ɲɛmaa bɛɛ don bi su in na nɛgɛ kaɲɛ 23 a bɛ don Yaoundé Cameroun faaba la o y'a sɔrɔ Sergei Lavrov kabiri kunungo ale bɛ Congo Brazzaville bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min n'an b'a bonya a n'a karama ta sɔgɔmada in na ka da an ka cɛkɔrɔba in kan min bɔra kunungo Lofine imam a nana fo yan kunu ka nin ɲɛda a ka kunnafoni dilanin kan n'o ye Karim Sidibe ka foli kɛna a ka kuma la an b'a ɲininkaw fɛ ni kunnafoni lɛ sera jama de bɛ gɛrɛ ale ka so kɔnɔna na ka kunnafoni ni lamɛn ko a bɛ wajibiya ale ka kana carte ta ale seko n'a damayira dɛmɛ min ye ka na o kɛ ka carte ta o la an y'a fo ka waliɲuman dɔn anw yɛrɛ fana fɛ kanu ɲɔgɔn si tɛ yen Mali kibaruyaw la a ma ladɔnniya k'a fɔ Kati atakɛlen kɔfɛ o dongo ni Takuba de Masina Amadu Kunkapaka maaw o ye kunnafoni di a kan kunungo kokura fɛn min n'o ye Sevare kun bɛna attaquer ni kuma diyara maa da an bɛ se k'a fɔ ko a bi kɛra kan ka da kan ko somin kɛra nin ma kofɔlen ma joona o ye mugu wuli a la ka a bonani na ka tila ka fɛrɛ bɔ tɔw kɔ ko caman tɛ kɛra caman na kunu o kunnafoni kɛnɛ y'a jira k'a fɔ Nioro du Sahel kɛrɛfɛ kunnafoniw don terroriste maa 3 minɛna Nioro du Sahel kunu Gɛra transport gari min bɛ Kayi maa 2 o minɛna o y'a sɔrɔ maramafɛnjugu b'u bolo ko tɛgɛ kɛra wolu la ni bɛɛ lajɛlen ma sɔnla mun fɛ
o ye sigidala maaw de ye Mali donnen bɛ min na sisan ko nin de ka ɲi n'i kɛra population civile ye i k'i hakili to i yɛrɛ la n'i ye maa ye siganama o ye numéro vert di bɛɛ ma wulada in na an bɛna min na se aw ma bɛɛ lajɛlen k'o bila a yɛrɛ bolokɔrɔ a ma se tun i k'a fɔ ko a ye na yan n'i ye lakanabaaw wele dɔrɔn a ka ca Ala fɛ e tɔgɔ tɛ fɔ jamu tɛ fɔ ni kɛlɛ yɛrɛ birisa ɲami kun ye jumɛn ye a nana ye k'a fɔ terroristes minnu bɛ yen bi u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tugun i n'a fɔ kun b'a kɛ cogo min na ka bingani waleyabaw kɛ ka d'a kan waati min na n'u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Mura n'a y'a sɔrɔ maa ɲama bɛ terroristes la ko digi kɛra u bɛɛ la Mura o don o siratigɛ la n'a fɔra ko u kun ye labɛn min kɛ o n'u dɛmɛbaga jɛkulu n'o y'a ye k'a fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa bin kanw kan ka taa bin duguw kan o kɛcogo tɛ yen tun kɛcogo min b'a la sisan kɔni o y'a ye k'a fɔ k'a maa kelen ni maa fila ani maa damadama bila olu nɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko hali bele jihadisiw bɛ yen o de la kunu Sevare Kokura an b'a ladɔnniya k'a fɔ o kun bɛ ka taa bin Sevare kan kunu wa ko o minɛ na siga kɛlen don yɛrɛ k'a fɔ o nana u bɛ ka marifa bɔ fɛn caman kɔnɔ sisan katakatani bolila dɔw bɛ yen ko hali jihadisi bɛ se ka don katakatani kɔnɔ ka u mako ɲɛ baara min n'o ye tiɲɛni ye k'o kɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ o de la Mali gouvernement kɛlen bɛ ka welewele da maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka jatigɛ waleya bila u ka groupew kan ko nin ye waleya ye waleya minnu ni e yɛrɛ ka nafa t'a la ka d'a kan a bɛ na ni tiɲɛniw de ye ko terroristes bɛ ka nin kɛ kun min na ka jaw bila walima ka kumakanw bila kun wɛrɛ t'a la walasa Maliɲɛw k'a lase ɲɔgɔn ma o la ko n'o tɛ kunba t'a la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara kɛra Sevare kunu wa ko a ko ma kɛ koba ye ka d'a kan ko o kunbɛnna a joona Pierre Lacroix Gensirigɛnna tɔnba ɲɛma ka dangan fɔlɔ ale bɛ taama la a donna yan kabi kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ o y'a yira k'a fɔ a hakili la k'a fɔ a bɛna kunbɛn cogo min na a bɛ i n'a fɔ a kunbɛn cogo mana kɛ ten o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛ deli ka taa yɔrɔw la Gensirigɛnna tɔnba ka cilaw la kunun de sa hakili kun b'a la ale yɛrɛ delila ka na Mali la yan Pierre Lacroix wa nana na cogo min na o ni siɲɛ in ta ko a ka jan ɲɔgɔn na fo ɲɔgɔnkoba furukufurukuba bɛ Mali ani MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ bi tan o de la Mali gouvernement ko k'a perepere latigɛ MINUSMA ka nali furukufuruku de bɛ o kan n'o tɛ k'a fɔ baasi bɛ Mali ni ONU cɛ o baasi o y'a ye dɔrɔn k'a fɔ tuma min na ni o ye dɔ fara san kelen bɔɲɔgɔnko fara MINUSMA ka mandat kan ko o san kelen Mali ye fɛla min fɔ o fɛlaw ko o m'o o ta ba la k'o de kɛra fiɲɛ ye Pierre Lacroix n'Ala ma ko kɛ nana a bɛ bi kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la walima a bɛna ɲɔgɔn ye minnu kɛ lala o bɛ kɛ o yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko sini de sa tarata lajɛrɛba labɛnnen don o lajɛrɛ in bɛna kɛ fɛn min n'o ye Pierre Lacroix ale ni an ka premier ministre Dr Sogɛl Kokala Mayiga ani minisiri 5 olu de bɛ taa sigi ka hakili yira ɲɔgɔn na o hakili yira ɲɔgɔn na o bɛna tali kɛ fɛn min na o dama siyɛnna ka ko kun damadama fɔ ko a ka di Mali ye u ye min fɔ waati tɛmɛnenw la tuma min na n'u bɛna san kelen fara MINUSMA ka waati kan ko Mali y'a fɔ ko u ka laɲini dɔw bɛ yen ko ONU kana o bila kɛrɛfɛ a ka ca Ala fɛ sini Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ni fɛn min n'o ye Pierre Lacroix o ka ɲɔgɔn ye ni senfɛ o bɛna sigi o kan ni min bɛ se ka dilan o la ko o bɛ dilan nin kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ Dr Sogɛl Kokala Mayiga ani minisiri 5 olu de bɛna taa Pierre Lacroix o bisimila o bɛna kuma ɲɔgɔnya k'o ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ ko o minisiri 5 la a ka ca Ala fɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ko ma ale kɔni a kan ka y'a kɛnɛ kan minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Mali kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛbɔli ma Ablaye Diop kan ka y'a kɛnɛ kan munna laban in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ablaye Diop minisiri don a ye sɛbɛn kɛ k'a ci Gensirigɛnna tɔnba ma ko a ka ɲi taa ka segin min bɛ n'o bɛ MINUSMA bolo n'an m'a fɔ nanzarakan na ko rotation ko k'o jɔ o jɔli kɛra sababu ye MINUSMA
mili surasi 10 ani 4 olu tun kan ka avion ta k'o lasegina olu dun ko olu bɛ halisa Mali la u ka baara bannen don ko nka sira t'u bolo bi ka taa kuma bɛna ko ka sini a fɔra fɔ cogo min na Pierre Lacroix ale ni Mali gouvernement fɛ da bɛna se min ma fana Kɔrɔbarikaw ka surasi 49 min minɛna Pierre Lacroix ko k'ale bɛna a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka di Malidenw ma o ko y'a mɛn o don tuma min na ni kuma nana yira k'a fɔ a da bɛɛ diɲɛsirikan tɔ b'a la ka fɛsɛfɛsɛli k'a kan o y'a jira k'a fɔ ko olu nɔ si tɛ nin ko in na ko Kɔrɔbarikaw ka surasi kelen tɔgɔ tɛ o ni ka yɛlɛmali surasiw la n'a tilar'o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a fɔra fɔ cogo min na a ka ca Ala fɛ n'a tilara o ɲɔgɔn ye la a bɛ n'i sen fa araba don ka taa se MINUSMA yɛrɛ dagayɔrɔ la MINUSMA kɛlɛcɛ minnu bɛ yan lajɛrɛba bɛ a n'u cɛ n'o tilar'o la a ka ca Ala fɛ kunnafonilaw bɛ n'a ɲininka a dalakanw la o la ko o bɛ kɛ yan baara bannen a bɛ sɔrɔ ka sira ɲini a ka ca Ala fɛ alamisa don ni ka taa a taa yɔrɔ la o lajɛrɛbaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o Pierre Lacroix bi kɔni a bɛ Mali la sini de ye tarata ye sini o lajɛrɛba de bolodalen bɛ ka Pierre Lacroix ale ni Mali gouvernement ka olu ka lajɛrɛ kɔnɔ Colonel Assimi Goïta y'a jira ni maa min mako bɛ Mali kura la a ka ɲi ka région ɲɛmaaw fara ɲɔgɔn kan n'o ye gouverneur ye région bɛɛ n'a hami région bɛɛ n'a baara région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ n'a a lakanacogo n'o ye tiɲɛ ye ko a kɛlen bɛ bi tɛnɛ in na ka wele se Mali gouverneur bɛɛ ma a kɛra gouverneur kura ye saw a kɛra kɔrɔlen o bɛɛ lajɛlen bɛ taa bi kuluba k'u ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye ka d'a kan ko n'i y'a mɛn région ɲɛmaa minnu b'a la olu de b'a kɛ région ye o welekun ye min ye o k'u fɛla fɔ ni ye région kɔrɔ ye gɛlɛya min b'i kan i k'o fɔ ni ye région kura ye n'a y'a sɔrɔ gouverneur kura min b'i bolo walima n'o t'i bolo i fɛla fɔ i ka na n'i ka sɛbɛn ye sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ san kɔnɔ walima san 5 kɔnɔ e mako bɛ nin fɛn in na o la ko n'o kɛra lakana komi ni maaw mako b'a la a bɛ sabati o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ fɛn min n'o ye Colonel Assimi Goïta a kɛlen bɛ ka nin lajɛrɛ boloda bi gouverneur 20 o de welelen don ka d'a kan Mali gouverneur région a sera région 20 bɔɲɔngo la o région 20 bɛɛ lajɛlen gouverneur kɔni kan ka ye bi kuluba walasa ka o fɛlaw fɔ jamana yɛrɛ kɔni taabolo la fɛn min n'o ye denmisɛnninw la jeunesse Conseil national de la jeunesse ko waati dɔ sera ka yɛlɛma don ka sɛbɛnw la ni a y'a sɔrɔ Conseil national de la jeunesse ko mandat min tun bɛ bureau minnu bɛ yen sisan o mandat banna n'o banna ko sen in ta bɛna kɛ kɛcogo min na ko yɛlɛma bɛ don a sɛbɛnw la jeunesse bureau a kan ka sigi sɛbɛn minnu kan jeunesse taabolo kan ka taa sira min fɛ ko yɛlɛma bɛna don a la sen in na o de la maa minnu kan ka yɛlɛma don a la o ye jeunesse ɲɛmaa kɔrɔ minnu bɛ yen bi olu kɔni faralen bɛ ɲɔgɔn kan a cila fanba dira olu ma k'a sɔrɔ ka maakɔrɔba dɔ fara u kan walasa ko réforme du texte du Conseil national de la jeunesse ko ka a bila sen kan wa ko bɛna kunɲɔgɔn kelen bɔɲɔgɔnko kɛ nin baara in na n'o kɛra bɛɛ a ka ca Ala fɛ o yɛlɛma bɛɛ don o jeunesse kulu minnu bɛ yen bi ko a ka ɲi ka daminɛ dugumala la fo ka taa sanfɛ ko a bɛ daminɛ o ma Mali fan bɛɛ lajɛlen na maa min tun bɛ nin kɛnɛ kan n'o ye ɲɛmaa ye o bɛ tali kɛ Fatumata Jawure la ale de y'a jira k'a fɔ ko baara ɲɛna ka d'a kan olu min bɛ ɲɛmaaya la bi olu sen tɛna don a candidature la tun wa ko de kosɔn n'a y'a sɔrɔ maa kan ka tiɲɛ fɔ walima ka a ko labɛn ka ɲɛ ni namara t'a la ko olu kɔni bɛ se k'a kɛ kosɛbɛ maladɔnniya k'a fɔ Mali kibaruyaw la halisa chambre de commerce an ka sebatigi ɲɛmaa minnu bɛ Mali la olu ye baaraba kɛ Bukadari Dunbiya ale chambre de commerce président ye Mali bɛɛ ale tun ye maa welelen kunungo a da sera fɛn dɔw ma o fɛn olu o nafa bonyana kosɛbɛ salongo Mali ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ kalo 6 a malo a sugaro
adamaden mako bɛ kɛ fɛn fɛn na tulu ko Mali y'o fara ɲɔgɔn kan salon k'i labɛn ka ko dɔw kɔnɔ ko o de kosɔn embargo wulila Mali y'a nɔgɔya joona mun na fɛn minnu kunu fana tun bɛ ɲɔgɔn kan kalo 6 bɔɲɔgɔnko balo kun tɛ dɛsɛ Mali la o de kosɔn ko embargo wulili a telera kun min na o de filɛ ko o don ni bi cɛ fɛn min donna Mali la barika ka bon kosɛbɛ o de la fɛn min no Isu Batili ale opérateur économique olu ka ɲɛmaa ye olu kun bɛ taama la tile 2 in na Dakaro o ni Dakaro chambre de commerce président taara ka taa ɲɔgɔn ye ko Jean Paul jamana ye miliyari 22 le di Mali ma Mali ka port min bɛ Sénégal Dakar kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko k'a dilan ka kɛ Mali ta ye ka d'a kan ko kabiri yɛrɛma hɔrɔnya don min dira yɔrɔ min dira Mali ma k'o ye Mali ta ye o yɔrɔ kofɔlen ko k'o labɛn fɛn min n'o ye Isu Batili ye a y'a jira k'a fɔ ko bɛ cogo min na an ka to ɲini kɔfɛ ko o Dakaro yɔrɔ min dilen filɛ Mali ma Dakaro chambre de commerce yɛrɛ président tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Ablaye So la Ablaye So y'a jira k'a fɔ min kɛra tan ni o ye embargo ye ko o y'a fɔ jamana ɲɛmaa ye ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a fɔ min ɲɔgɔn fila tɛ kɛ abada ko o de ye nin embargo in ye wa ko ni embargo tɛmɛnen kɔfɛ ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ani Sénégal ko nin kɛra sababu ye ka bɛɛ keguya ko n'a y'a sɔrɔ a digira Mali la k'a digira Sénégal la ka taa Mali kan Ablaye So ka kuma la ko hali jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a f'u ɲɛna o siratigɛ la o lajɛrɛ bɛ yen o de kosɔn chambre de commerce président fɛn min n'o ye Bukadari Dunbiya ale y'a jira k'a fɔ maa caman tun bɛ ka Mali gɛlɛya walima diɲɛ gɛlɛya la embargo kun ko embargo tɛ min bɛ yen bi o y'a ye k'a fɔ jamana dɔw Sénégal kɔni y'a ka dayɛlɛ k'ale bɛ taa Sénégal commerçants bɛ taa Sénégal ko coronavirus min kɛra kabiri san 2019 san 2020 ko datuguna Mali ɲɛ jamana dɔw kan o kɛra sababu ye commerçants minnu tun bɛ taa nɔgɔya la olu tɛ taa tun o gɛlɛya de bɛ Mali kan n'a bɔr'o la k'a fɔ coronavirus k'a fɔ embargo kun ye gɛlɛya se Mali ma min ye gɛlɛyaba ye a ma ladɔnniya k'a fɔ ko o kɔni tun tɛ yen Burkina Faso a ma ladɔnniya k'a fɔ Umaru Sisoko Embalo CEDEAO ɲɛmaa kura ale tun bɛ Burkina Faso waga kunu ale ni Mahamadu Isufu taara ɲɛ da daminba kan ko waati min fɔra Burkina Faso ye kalo 24 fɛn tɛ fara kan fɛn tɛ bɔ a la o de la Umaru Sisoko Embalo a fana nana ka nin ɲɛ da yali baaraw bɛ lihala min na ko ale kɔni bɛ Ala tanu ka d'a kan ko a taabolo kɔni ka ɲi bi kosɛbɛ Mahamadu Isufu k'a ye baara kɛ ka d'a kan ale de sera ka ko in nɔgɔya joona walasa gɛlɛya min bɛ Burkina Faso kan a bɛ se k'a nɔgɔya cogo min na a laban kɛra min Burkina Faso kibaruyaw la halisa Faransikaw ka lasigiden bɛ Burkina Faso ale de ye kuma dɔ fɔ o don ko kuma min n'o tɛ bɛn kuma nana kurukuru ka kurukuru ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na labɔ a labɔli kɛra sababu ye wulikajɔ de bɛ yen bi o de kosɔn jɛkulu min bɛ yen Balai Citoyen olu ye welewele da k'a ɲɛsin Faransikaw ka lasigiden ma yanni août kalo tile 22 cɛ ko fɛn min n'o ye Faransikaw ka lasigiden bɛ Burkina Faso k'a ka yɔrɔ bila n'a ma yɔrɔ bila olu kɔni bɛ bɔ août kalo tile 22 wa k'a tɛ nɔgɔya fiyewu ka d'a kan k'a ye fɛn min fɔ olu tɛ fɛn ye jamana man k'o fɔ jamana ma Côte d'Ivoire kibaruyaw la a ma ladɔnniya k'a fɔ surasi 49 min minɛna ni o dongo Alassane Dramane Ouattara tun taara Pretoria Sud Afrique ale y'i to yen de ka welewelema da kɛ tuma min na ni kunnafonilaw y'a ɲininka yali Mali la a ka surasi Côte d'Ivoire surasi 49 min minɛna Alassane Dramane Ouattara e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ a la Alassane ko Mali ani Côte d'Ivoire olu ye jamana kelenw ye ko ale yɛrɛ teri jamana ye Mali ye wa ko nin mankan min filɛ nin ko ONU o de kan ka nin sɛgɛsɛgɛli ka a tiɲɛ latigɛ bɛɛ ɲɛna ko n'o tɛ ko fɛn fɛn filɛ k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye o kuma min fɔra ma ladɔnniya k'a fɔ kunu sɔgɔmada joona ONU fana ye sɛbɛn bila sɛbɛn min ni a kunnafoni dira bɛɛ ma k'a yira k'a fɔ ko ONU tile kelen ti a kalama k'a fɔ ko Côte d'Ivoire sɔrɔsiw bɛ na Mali la a sɛbɛn kelen tɛ olu bolo yen ONU t'a kalama
wa ko ne y'a sɔrɔ ko min don ko Alassane Dramane Ouattara kɛ i jija n'a ye o kuma fɔlen na an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ PPACI Laurent Gbagbo kuru ka maa dɔ bɛ yen o ka kunnafonidila ale y'a jira k'a fɔ ko a bɛna tan ko Alassane Dramane Ouattara kan ka kunnaya dɔw bɔ Côte d'Ivoire kaw ye ten kunnaya jumɛn ko waati tɛmɛn'o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka hali n'a danna maa min taara waati tɛmɛn'o la k'a yɛrɛ kɛ Mali président ye Côte d'Ivoire jamana kan Ibrahim Kamara ko o m'a faamu Côte d'Ivoire ni Mali cɛ ko ma ɲi ka kɛ kelen a filanan fana ko o ye Côte d'Ivoire sɔrɔsi 49 min minɛlen filɛ ko Alassane kan ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ Côte d'Ivoire kaw ye walasa u bɛ se k'a faamu cogo min na n'o tɛ a bɛ cogo min na ta k'a faamuyali ka gɛlɛn kosɛbɛ Cameroun a b'a ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron bisi in na nɛgɛ kanɲɛ 23 Emmanuel Macron kan ka don Yaoundé taama min n'a bɛ tile damadama taama kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na Emmanuel Macron yɛrɛ dara la bi k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ Faransi kan kosɛbɛ Faransi ani farafinna jamanaw gɛlɛya b'a la bi tan hali ale bɛ taale Cameroun jamana min kan Cameroun bɛnkan bɛ olu ni Russie jamana cɛ bi tan a yira k'a fɔ an bɛ waati min na comme ça ale ka wuli kajɔ in n'a sera ka ɲɛ o don n'a ma se ka ɲɛ ko a nali sufɛ o de fisayara n'o tɛ jamana ɲɛmaa caman bɛ yen n'olu bɛ na u bɛ na tile fɛ jamana kɔnɔdenw bɛ bɔ k'a kunbɛn ale yɛrɛ fana bi na tan ko n'i y'a mɛn farafindenya halalaya les panafricains o ɲɔɲalen bɛ yɔrɔ min na Cameroun don kunnafonidiso dɔw bɛ Cameroun olu kɔni sigilen bɛ ka Emmanuel Macron kɔnɔ bi walasa ka ɲininkaliw k'a la o dun a ma ladɔnniya k'a fɔ ko a ko k'a ni parti politique tɛna na ɲɔgɔn ye ni siɲɛ in na Emmanuel Macron n'a bɔra Cameroun a bɛ na Benin hali Benin ko a ni parti politique tɛna na ɲɔgɔn ye Benin n'a bɔra ko Beninkaw ka fɛnkɔrɔba minnu tun bɛ Faransi olu minnu seginna ka na ko o bilala yɔrɔ min na a ma ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron k'a bɛna ɲɛ da o fɛn kofɔlen olu de kan ka sɔrɔ ka na La Guinée-Bissau Umar Sissoco Embalo ale ye maa kura ye CEDEAO ɲɛfɛ ko Emmanuel Macron bɛ na ani Umar Sissoco ka ɲɔgɔn ye lala o na bɛ fɛn dɔw la ni ale ka tila ka segin ka taa o kɛlen don kunu fɛn min n'o ye Russie jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Russie kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma Sergei Lavrov ale bɛ Brazzaville kabini kunu nka Brazzaville commune ko Oyo a ma ladɔnniya k'a fɔ Sergei Lavrov ko ale bɛ ɲɛsin Oyo ma ka taa ka tile fila baara min na a bɛ k'o fɛɛrɛ tigɛ ko k'o kɛ yen nɔ ne y'a sɔrɔ Vladimir Putin a y'a jira k'a fɔ ko alikamamugu n'o ye parinimugu k'o kan ka na farafinna yan ale yɛrɛ kɛlen bɛ k'i ɲɛsin yɔrɔ min ma joona ni bato bɛ jigin yɔrɔ kofɔlenw la ko o ye Congo Brazzaville de o siratigɛ la ko ne y'a sɔrɔ nɔgɔya da bɛ sɔrɔ a la Éthiopie ale ni Congo Brazzaville a ma ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ na ni alikamamugu ani angɛrɛ fɛn fɛn kan ka na farafinna ko a bɛ na ni o ye ni maa min bɛ fɛ ka fɛn fɔ maa ye nin ko in na Sergei Lavrov ka kuma la ko ka tɛmɛ Congo Brazzaville Denis Sassou Nguesso fɛ ko n'o tɛ n'i tɛmɛna jamana ɲɛmaa fan fɛn fɛ ko i b'a jɛ ka d'a kan ko Russie jamana ale ni farafin jamana caman bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi maa dun tɛna se k'i teri to yen walima i baarakɛ ɲɔgɔn to yen ka taa fan wɛrɛ fɛ o Vladimir Putin ale tun ye tɛgɛ dɔ bila kɛ gafe la o don o kɛra Turki o tɛgɛ bila gafe la in an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a ma mako ɲɛ ka d'a kan o tun bɛnna min na o y'a ye k'a fɔ ko alikamamugu misali la farinimugu minnu dalen bɛ Ukraine ko ka sira d'a ma a ka bɔda dɔ sɔrɔ o ye tɛgɛ dɔ bila kɛ o y'a sɔrɔ Volodymyr Zelensky dun y'a fɔ ko hali u kana kɛ ka d'a kan ko Vladimir tɛ sɔn Vladimir nana ye k'a fɔ ko dɔ kɛra o ma bɛn a ma tuma min na n'o taara don port kɔnɔ k'o bɛ bɔ ni farinimugu ninnu ye ale ye mugujugu ci u la mugujugu taara ka taa tiɲɛli kɛ port kofɔlen in na o de la Volodymyr Zelensky ko ale m'a fɔ ko Vladimir tɛ sɔn wa k'a tɛ sɔn n'a dun b'a sɔn a ko bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na farinimugu fɛn fɛn kan ka kɛ larabula bi arabuw fɛ yen k'o banna
diɲɛ yɛrɛ sigilen bɛ fɛn fɛn kan fanba bɛ bɔ nin jamana fila de la Ukraine ani Russie. Ni a kɛra nin kɛcogo la bɛnkan tun sɔrɔlen bɛ ni Vladimir Putin ye n'o mana kɛ bɛnfɛn ye a ma ladɔnniya k'a fɔ maaw ko k'a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ. Bibi in na dun fɛn min n'o ye yɔrɔ kalayali ko o bɛna daminɛ sisan l'Amérique jamana kan. O n'o dun kɛra ni minɛn minnu bɛ bɔ Russie jamana ani Ukraine ka taa ni fɛrɛ ma sɔrɔ la ko a ka ca Ala fɛ a bɛ kɛ kasaraba ye ɲina ka ɲɛsin l'Américains ani Union européenne ma. An fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na n bɛ sigi foli kan ka ɲɛsin Lofine imam ma. A ye sen da kala ka kunungo kana Karim Sidibe lajɛ n b'a fɔ ka waliɲuman dɔn wala sangoni ka a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bila yan aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma bi su in na hakɛto b'a la salamu aleykum.